Kunfilane wa. Tuguni premier de Abishera di. Obna ya Bishewa. Eh. Ko inga te ko ni ambo. Sara be mi. Ala kan ni sababe ami ndo minya awekado kuna funu chama mbade obambrokoro minye awekado ambe fulin toni la salibi abiketi dine kanubo usa sumari ambifu sumari fulin toni la se karamogo wage minya awekado bala bayre fo manifi de bala tayre fo manifi ne ba fo ko sobe wage umaru anga fulibi ka wage ko karamogo ambafu akado kanye ko baka doula minya awekado usaz shed Sherif Usmani Madani Aidara ya bani Seida aga faya akado ke jamanan yi ka fulinya shi min yi awekado Mamudu Diko kata se awekado buye Haidara ku ka fuli awekado ka do ke jamanan yi do jamana kono dum bela jilenyi mungera atita maninga ala kan sababe sirajanta madabura ablay awekado jara ndo alikum ambe akmana seben de mi ngono odibi wele ko lende panda angata Emmanuel Macron mbi talike awekado barkan ale ko awekado kafoku desera desette ko awekado kafoku desette akoni jete mineke ina fa fora chugo mi awekado do ko ndamnena min Emmanuel Macron ale wuli ka joke opération barkan awekado ka jira kafoku koni obana abana pew akera c'est tout c'est fini hali no yasro ma chama mbe minu ngoni kemba ka wuli ka joke ni no fe awunga sahili kungula operation barkan awekada ye gelani kololo millasi awma minye chef de l'état mimbe nabe nazaro tola ale koni yajira ka foko ni ted dese chekte bi chekte shini kasro ka yere nyiniga no yasro awekado 2013 barkan awekado ni awa alika o jakulu serval de kundu wati no ko mo wuli ka joke kana nyeshi awma yelma awekado nyanguma kunta soro Mali yere duna ka bampeu jadi su fewa awekado ka fo minye Abdoulaye Jara ajira ka fo mercredi temene awekado minye wuli ka joni chesru kera kala je mimbe talike awekado operation barkan min lancera 2013 wati na kunye servali kasoro kana norobla ni barkani awekado joli koni obana peu barkan ko bana ako awekado lukoni na kunte ka fo ko bina toya bada tuli ngaminya awekado lubina bara mina onye donedu Emmanuel Macron ayu fo lu hakilna tati dobre minya awekado wati glanchugo adikado ko yere kechugo nyuma koni ka wuli ka jo nyeshini mbe awekado odima kuni ajetemne yani kalu woroche ko num bela jilebe kunche bebi bampeo mimbi talike awekado France ani operation barkan yelma operation serval ananyo na chama ngoni bike abane akuni ajetemne wuli ka jo ni chesru wati dok masira minye yelma kaseka do kola tablu yelma kaseka dula ulu yerebe awekado sira minga yelma kaseka do osirawla ako wati do fana kumasira haklina wu animirna taw ulu kaseka falen do ni nywanje talike ulu ni awekado farafina baraka nyo no yo partenaire mimbi talike osirafe ko minye ni ngo bela jile ne jetemneke ko mission mimbe talike mali aduni kama awekado minye barkan chede akumita fu ma ba sababu bongo na operation barkan awekado president min flene na be Macron ko fo asigina kana kan tuguni mingo ni keraso weni barkan awekado asigina kana jamana ngono keren ni ala kana ni to minye wati lawalula o de kumbi wele ko serval parce que ba ko akwali no yasro bomako awekado ani France bilama ambisi basaledu sabu Emmanuel Macron awuli o wuli abe kalu ko ni kuma kalanda on defo ganye shi an ga jamana marabawma Emmanuel Macron halin nina ajira ka fa ko na fajmen de be ala ma katay gun awekado chedina ino kata barake chede mimbe ni na hakilata autikilini na fajmen de be tuguni minya awekado gundo awa dugulum nyini fen dugulum obe ma min bulu na fajmen de be e kati shele on nofe Emmanuel Macron yo kuma min fo binya shi mima o de bitalike aw ni irisla ka katike di nyama mingo ni bulu dambe ni wati laba nungo nana na yere be ka walia anu yere nyuma na ko Wagner o mimbe an fa ya ko imbela jeli bitalike awekado osira de fe ndo abarata adu Emmanuel Macron abina fo moluk sekele oteni njay na ko sabu minya awekado sangono ndo aw be dugum mina aw sembe ka koke koyi sangono ndo ulika joni chesuru aw koka aw bula tama mene shima bo ona tabe ibi kila ka ni jo awekado kuma kunda ni kalu kauna wallahi irga ba ko aklichena jetimine ke ba ka fo chedo ba fo kulu jadi sufa jadi si ba fla ani keme shegi ku yo defa wati folo minu nana minya jadi si keme woro yo kese tout c'est fini o kofe jadi si ba fla ani keme fla ni muga ani saba yere ka ma
fabriquer olu bela jele ke c'est tout c'est fini abana Fatirike ba ko ako away kado terroriste ambe doni mena ko bi abara taw dumbe ka shele doni ina fo away kado o haklina mimbula o fana haklina were nga barkan Emmanuel Macron ko ni yako bampew wati do kuma sira Fatir fle Ablaye Jara aka Fatir do l'indépendant o ka bido boli ibunya bala mani ma nyama indépendant barakelo ame folita nun ko segere la différence ne be mbolo do mebone ale munye bununkoka munye bununkoka akumara ako munye France jamana no ko fora ate Emmanuel Macron atale ka jamana ko fowa siga tale ne jugube jamana ina ibina ka fami domna ko be jugu keneganta nyama ko France du munye bununkoka akumara la différence o konala ayira ka fo kabi do ni mun kama munye fanga d'Afrique o kera ango jamana kono na be utikalo kuleta ani sheki samba fla ani samuga o kona la ibe na ka fo ko mu ye gela belebele ko oduda ani France jamana oni nyonche kabi doni munga mamunya Ashim Kuita ale na ka jereje kulu na fanga ko ni ka ata nyama akara sobabu ye ka gela chama ko odu ani France chelala munye Fatirike bayin ayira ka fo ko munye anga jamana premier ministre mun bebi na be inter mun kuna no de colonel Ablaye Maiga nyama ayre tali laba munga munye forum belebele mun no kera Dakar ko fi ibe na ka fo ko munya Ablaye Maiga aye maw akilla kun kuraye ayira ka fo ko munya anga jamana marabago on ma layni ka fo ko France ka ta kuyi ibe na ka fo ko France ira de ya layni ka fo ko abeta na ya layni ka fo ko abeta nyama sigata la munya sira ko ambu uda ama jata ne lekelo ya ira ka fo ame dom na kombi on France kon chilala nyama kibe na ka fo ko munya fora mun kemana ko fo ka boy ma do ya ira ka fo ko munya on France ko abina fo ko jisma ko be fakaka afra la doni ga mamunum be akaja olu akli juru chalo no kosobe olu ya ka fo ko munye France ko me tabulum na kom bi ko France ko abe faki don sene ko o yelema ko France nyama ko abe faki don so ko o yelema ko sabga France jamana u ya ka fo munye frintikila ka ko sirafe akaja kana bla munye kuna fonu usirafe nyama u ye tago shini fambela dile na ko gaku udashina ma ye babali bela dile ta ka mali fanga ka asegere ko na ta be munye an wace don ku mabo u maka ukan fa kira sababu ye munye France ko yi don se ko ni ku ka asibe ko yelema Fatirike baka fola ibe na ka fo ko munye France jamana yi misalu la nyema ay donje jumane tani wati laba nuna ibe na ka fo ko vishari no ko fora ate munye balo gele ko o ko fowa munye mali yere gele mun no be mali kono ni wati laba ina ibe na ka fo ko munye France na aka lage mun mbanga jamana kono ye wuli ka joni sabati senga wala sa munye o vishari o ko be seka gasana le to muna réseaux sociaux sample la ibaye ka fo ko munye aka kuna fondila mun be ni wati na nyema ku kon miga achari dia fantana ni bela dilen fe kaira ka fo ko munye vishari nyama ko anyonya ndo ko soba ko jamana o konna la akoni duya jite mena kala je ame domna ko bijian fantan nani bela jile vishari ira ko nimbe ko jian ira ko agelera foka foko agelera ga anga malibainta nyama ko francisco keleme ko ku keleke bri Fatirike baka fola akoni ye ko njate mena kala je albi nyama ibe na ka foko albi France u te fegu ubolo ko ojik ngoy o vishari munno bango jamana on konna la nwati na France be faka ferende bali bela jilenke munye jamana kono do ule fanga o busaka fo nywanga to kumna ko sabuga kwa kono fondila munum be anwa jamana kono akaja ka tabla jamana wala ulu buga ira ka fo ko ni yae ka fo ko dabolo fo so ngobuga ile anwa jamana kono ko do wona te ko munya anwa autorité no banga fanga maraba ko fo nyama ku majo ujorola Fatirike baka fola akoko fana temano ka foka boy ibe na ka fo ko France buga feranda bali bela jelen tiga senga wala samunya abeseka amali don ko am fara tuna wala kum kono la ibe na ka fo ko ni wati labayen kono la munya rapport kuntan do buga boka nya shimunya anwa lakana ba ma rapport mun kono la ubayira ka fo ko munya anwa lakana ba ye bingali tani nga civil ku usekere munya Fatirike bay ndo de be bunun ko ka ko fo la différence kono la nyama ayira ka fo ko munya laini to dore feranda bali beseka tiga to ko munya anwa lakana ba nyama ko ulu ni jomumbo ulu la ni wati na ka dangari ula kaira malidona ka fo ko munya amga kule anga armem kan nyama ka fo ko munya arme ko adesina ame domna kom bi ko France ko abugo o fera fana ko otika sega nyama nafigudu ibe na ka fo ko albi muye France ko be wuli ka jola ko sabu ka suba be nyine ngaje mun denta nyama o nyine mandi ibe na ka fo ko muye France aka laini to dore na manya ka fo ko muye rapport kunta ko mi ka boka jense kaira ka fo ko munya anwa arme ko bi ka bigalta ka civil segere ko laini e fe jumani ne
ko tora o taabolo la o bɛ kɛ sababu ye don n'a nataw la maa minnu bɛ ka an ka fanga mara nin waati na n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ u ye mun ta ka Côte d'Ivoire jamana k'o sɛgɛrɛ u ye mun ta ka Laurent Gbagbo k'o sɛgɛrɛ ko don n'a nataw la k'u bɛ se k'o ta ka anw marabagaw k'o fana sɛgɛrɛ ɲɛma o kɛlen bɛ k'o labɛn k'o sigi sen kan nka u y'a ye k'a fɔ ko o labɛn taama bɔ sisi ma mɛnɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ko Faransi k'u tɛ fɛ k'u bolo k'ani ka a jigin o hukumu kɔnɔna la nin waati laban in kɔnɔna la an balila ka mun ye bɔlɔlɔ siraw fɛ i bɛ na ye k'a fɔ maa mun bɛ yen ni a tɛ kodɔn maa minnu bɛ yen n'a ka faamuyali o ka dɔgɔ kosɛbɛ maa mun bɛ yen a tɛ sira Ala ɲɛ a tɛ sira kira ɲɛ ale kɔni bɔra mun ye bɔlɔlɔ o sira fɛ ka bigali ta ni ka an ka alisilamɛya diinɛ ka a sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ caman a y'o ta ka an ka alisilamɛya diinɛ ka a sɛgɛrɛ dogali caman a y'o ta ka an ka kira belebele ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a siga t'a la ko n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ e ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko kala de b'a kɔnɔ o b'a yira n na k'a fɔ ko min ye Faransi hali bi o baara mun n'o kelen filɛ nin ye siga t'a la ko Faransi ko o b'a ko jukɔrɔ koyi a bɛ ka nin ko in k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin n'o tɛ ko nin bɛ se ka faamuya cogo di an bɛ Mali kurakura min kuma la nin waati na maa wɛrɛ ka bɔ k'a fɔ k'i ye kamiti maa ye ɲɛma ka dɔgɔyali ma ta ka maa sɛgɛrɛ jamana kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'a fanga ka bon ni bɛɛ lajɛlen diinɛ mun bɛ yen n'a fanga ka bon ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen n'i ye maliden sigi 195 a ka ja fo ka taa bila 99 na olu bɛɛ lajɛlen ye alisilamɛ ye ko foloko ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko Faransi ko a ye o bɛɛ lajɛlen ko o laɲini o n'a ta bɛɛ ko taama bɔ sisi o ma mɛnɛ Patirikɛba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na comme bi malidenw k'a dɔn k'a fɔ an ni maa mun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Faransi ye ɲɛma a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ wa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ wuli ka jɔ o de kɛ sen kan walasa mun ye fanga in ko a bɛ se ka dafiri cogo min na wa mun ye Mali ɲɛma Mali bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi mun ye Patirikɛba a ka fɔ la a ko mun ye Mali ko a bɛ na kɛ sababu ye Faransi bɛ dugu minnu kɔnɔ n'a b'an kɛrɛfɛ dugu kofɔ Burkina Guinée Conakry Tchad Niger ko Mali bɛna kɛ sababu ye ka mangoya ta ka Faransi k'a sɛgɛrɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la nin bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ sababu ye mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ ɲɛma k'a dusukun k'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan fanga in a bɛ se ka dafiri cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ la différence ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Bunu Koka ɲɛma ale ye Patirikɛba ye i bonya o b'a la nɔgɔ babu ɲɛna l'indépendant ne bɛ sɔni sigi a kan Mohamed Sidibe dankɔrɔba in Faransi tɛ wa Mohamed Kulubana an b'a fo min ye Abdulayi Jara Jarakɛ awa i k'a dɔn a kuma bɛɛ a ko Abdulayi i kan ka taa indépendant a ko awa i k'a dɔn wulikajɔ de kelen don o conseil islamique du Mali nɔgɔ a ye tabali gosi ka ɲɛsin transition ma sabu dɔ fɔra sa nka ko damatɛmɛ wale o fana ma fɔ a ko awa i k'a dɔn olu tɛ jɛn n'a ye bilen min ye awa i k'a dɔn ɲinɛ kɛra olu kɔ CNT ne mu ye mɔgɔ in fana e t'a ye e kuma a kuma i ka côté i bɛna boli wa mɔgɔ b'a dɔn wa a ko min ye awa i k'a dɔn ɲinɛ kɛra awa i k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu kɔ CNT kɔnɔ u y'o tɛmɛ ka awa i k'a dɔn o kɛ bolokɔfɛn ye nka avant projet min bɛ min bɛ sariya sunba fana kofɔ ka ɲinɛ u kɔ awa i k'a dɔn fana na a gɛlɛyara dɛ il faut faire attention dimina dɛ ko n'i y'a jateminɛ min ye awa anw ka jamana basigi karamɔgɔ anw ka jamana k'a sigi nguloma kan k'a dilan k'a ɲɛ fɛn kelen min bɛ yen n'o bɛ se k'a sinsin bi o de ye diinɛ jɛkulu ye diinɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛnba min kɔnɔ o de bɛ wele ko Haut Conseil Islamique du Mali an bɛ don minɛ ko bi k'u tɛ fɛ ka u yɛrɛ to yen koyi sabu min ye awa i k'a dɔn k'i da k'i kɛ dɛmɛ ye ka k'i ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen na o banna dɛ o la ten sa o banna o kɛra c'est tout c'est fini a k'o de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri o de bɛna kɛ sabu message kolo girinba u y'o cari awa i k'a dɔn k'o ɲɛsin anw ka jamana marabaaw ma a kɛra ko n'i y'a jateminɛ u y'a jira waati tɛmɛnenw na k'a fɔ jamana marabaaw awa i k'a dɔn n'u ye jamana marako ɲuman na ka sira ɲuman awa i k'a dɔn n'u y'o ta a ka ca Ala fɛ min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri olu kɔni b'a kɛ ka jamana dɛmɛ sabu olu kɔni hakilina y'o de fana mana tile marabaaw tilennen don baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la awa i k'a dɔn awa o ti fɛn ye fɛn min bɛ awa i k'a dɔn fɛn bɔ sɛlɛnni sɔngɔ la a ti bɔ a la a ti bɔ a la kuma min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye nka min ye ko gɛlɛya yɔrɔ ye o de ye k'a fɔ CNT an bɛ dabolo min kan i ko bi ko min kɛra ye kɔsɔdani in na a ye mɔgɔw kamana gan kosɛbɛ constitution o avant projet min fana dara o fana ye mɔgɔw kamana gan o kumana sa min ye président min bɛ yen n'a bɛ Haut Conseil Islamique tɔgɔ la n'o ye Sheriff Ousmane Madani Aidara ye ale kɔni awa
awai kado aya kuma fo juma temene nga odongo angoro kunu ikaro ka fo ni ko imbela jele e mercredi do sake ko bela jele kera o ka siège ba mimbe no be o conseil islamique du Mali o siège ko haydara kumbe ga mi yedine karamo chama ani awai kado imamu chama be ku inyo soro ni kene ngoro wati min kuma daminena haydara ya jira bela jele na politique joro ayi ale date ula kana manye ka fo ale de o conseil islamique nyamai jagwa do min yedine awai kado be se ka laklin chukumi ma bunya be se ka da anga chukumi an joro be se ka do jamana ngono chukumi ko wuli ka jo kake awai kado o de nofe akode kama Sherifu Ousmani Madani Aidara ako conseil national de transition CNT o yera koni o sigira chugombi minya awai kado malaba minu duna kono o conseil islamique mo dabali bana koy sabu wuli ka jode kera ka nyeshi uluma ka so uluma ay ma saba to di ambe ma saba awai kado bina du CNT ko to di o ma saba to awai kado o dira CNT lisi na bo ma muga ani woro ndo minya awai kado ma shi to ma yi awai kado ma saba nuna e mimbe o conseil islamique du Mali akala sigi den ko fo ni yu dabali ban o yɛrɛ dama tɛ min awai kado koso ina aitara ya jira tukuni ka fo min anga avant projet min be na bi talike sere sumbala no constitution bay Mali yɛrɛ be sɛmɛ mina awai kado fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra fo ka an bɛ don min ko bi jamana maa minnu be n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkulu bay n'o be au conseil islamique du Mali ko fɔ sema kama a ma ɲininka a dama do ko la a ko pourtant an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ Mali sariya sunba in de ko tɛ wa constitution de ko tɛ wa diɲɛ do jamana in ye awai kado laïcité jamana dine bɛ dama ka kala nga constitution bi se ka sigi tan awai kado nin cogo ina ka projet na fɛnw bɛɛ kɛ conseil islamique awai kado amama ye akono abara ta dun akalaje koy sabu awai kado lu fana mamugo bɛ ku ka danaya ma dɔw bila ka taa ka t'u ɲɛ sɔli ka ɲɛsin jamana mara cogo dɔw ma ka ɲɛsin jamana cakɛda ba dɔw ma ka ɲɛsin jamana yɛrɛ awai kado a dili dɔw ma o kuma n'a fɔra ko jamana tuloman yɛrɛ n'o bɛ constitution ba in ko fɔ o bɛna sigi nin cogo in na diinɛ ɲɛmaaw awai kado u ma ɲininka cogo si la o conseil islamique se ma kɛ ale ma aki ka do abu dabali bade o kuma bi doni mene ko bi minya awai ka do dine jakulu o conseil islamique o ye tabali goshi o kuma na ko ka kangari dake jamana famu ko chugo do haya koy attention haya koy attention haya koy attention awai ka do dine nyama dun awa olu fana nu tora ko misigili jira amaine misigili jira li abi kele de olu ka misigili bo maine ka misigili bo maine amaine ami do ka la ka ni sababe ami minya abla jara aka fasiri fele l'indépendant o ka bidon boli ibunya balando abla jara nyama me folita ninga asgare do fara do ka ababugu wa ba chaya nouvelle horizon nyama ne bale samaka grana munye sedu konate ke akumara nyama ayayira ka fo ni wati na ibe na ka fo ko anga alislamia dine mado be dishiba do be munum be alislamia nyama uko nko sebakoro dimno ni wati na kanyeshi munya anga fanga marabaw ma oro kum konala kwa misigan sigini fe juma ne do na tawla nyingali to mi asigira munye sedu konate ayira ka fo ko abeni ngana do kun dama do bo ibe na ka fo ko munye anga alislamia dine nyama agluma do ko nimbe ni wati na ujorole no kosobe ko sabuka fanga yere abe tabolo muna nyama akeleme sobo ye ku sebe koro joro munye fatrike bay ayira ka fo ko munye au conseil islamique du Mali no onyama baye Ousmane Sherifu Madani Haidara nyama ni wati na ale ko mbora ka yira ka fo ko me dom na ko bi ko jamana enverula ibe na ka fo ko munye au conseil islamique du Mali nyama ko lu keleme krefe denye akola jamana affaire munum be no au conseil islamique dakanga do ala o keleme krefe denye okula Ousmane Madani Sherifu Haidara ale kan ko fa inte manonga foka boy ibe na ka fo ko wajuli kala mu fana be nanga mako banjugu dumya ni wati na ale fana bora ko sheba ka misigili ka sheba ko yira kanya shimu nyeta babuma subuku bismillah babu muno be talike kasike koka bajungu fana bora kika dusma kasiko yira nyama ofana te manonga foka boy munye badala bugu imamu yi no ko fora ate imam Mahmoud diko ata ale ko fo nyama ni wati fana la ale ayira ka fo ame domna kom bi ko sikata la ko transition ko akanga lakle nyama ni bela dile ma ayira ka fo ame domna kom bi jamana ngono sikata la munye politique ma ku sheba ko torole no o ba ayira na ka fo nyama ko mi 2020 bara munno o bolo dala nyama ko abika somo ye ka akili sebe koro jagubu ata oyorola muye seru konati
ayira ka fami domina kom bi anga jamana en konnala nyama ibina ka fo ko munya alislamia dina nyamaw wu sheba ko dimina no foka fo ku sheba ko dimina imam mamud du ko na lebe badala bugo imam ko fo nyama ni yakli bala wati te monuna ale ayira ka fo ko transition ko abe tabulum na ko transition ko aka clé imam mamud digo ale ka ko fo inte monon ko foka boy mu Usman Madani Sheriff Haidara ale pora ka ko fo laba munu ko sheba ko shele o ti dore mu ne sente makura munu Usman ka do akonnala munye Usman Madani Sheriff Haidara ayira ka fo ko mu o mamu ko ani ngorola nyama ko sigata la ko munye temekera munye o conseil islamique du Mali mawka o kara sababu ka Usman Madani Sheriff Haidara ka sheba ko toro nyama o fana bolon ko faka boy ni wati na munye bandugu dumia na le fana wajulu kele anga jamana en konala nyama ale fana ayira ka fo me domna kom bi ministre mon benno de madame Damele Madina Sugo ale fana bora ka ko fo mon fo ka fo ko munye janvier kalo 2023 o konala ako bela jilenga kaske ka du kuna ni kera boluma fen sin flatiye boluma fen sin sabatigi ki ka kaske ka du kuna ona to ko ne fem nga kan ko obeta ki segere nyama okoro fen fen kera sowoye aye banjuku dumia ka sheba ko toro fem fen ya adaja nyama ayo sheba ko shele patrike baga fola akami domna kom bi na manya ka foko mi o conseil islamique du Mali nyama ba Usman Madani Sheriff Haidara ale kon yaka jorna ko yira o sabga ayira ka foko mi fanga abe tabulum na foko bi na fura ko mi Mali yira ni yaji demna kalaje al islamé de kacha kana fura ko mi sharia bele bulo be tamunye jamana kono jeraja kulu mo be no be kuma al islamé o tola ka foko sharia o be ta o jeraja kulu ko nyama ko ye fenya mu Usman Madani Sheriff Haidara ale ayira ka foko ye fenya ko tina jenay abada ayi Usman Madani Sheriff ayo ko fo ninka asebe ko shele patrika baga fola akwa ngoni me domna kom bi sigata la munye dina nyamaw ni amra bago che nyama ko gele ko abiga gere doni wa munye gele ko abiga na doni munye patrika bay no be sedu konati ko fo ayira ka fo ko munye anga jamana kono ni ko njete mina kala je munye dina nyama ku shebe ko dimino ko dogoy o le kera sababu ni wati na achama ngoni ku obor ukadade ukonala uchama muga korofo chama ku oshele akoni ya jite mina kala je munye alislamo ye boli bele munge november ko klinani no kera juma temene boli ku ngude dore mamu mbora ne shitane mado ka munye manku to chenta ka anga dina ka asgere ka do alimata ka anga dina ka asgere alislamo boku kunye ku ka mishigili ko ida adoni ngama anga kenenka nyama ibe na ka fo ko munye alislamo yu profiter akenenga ninka ida ka fo femu no fana keleme gutoro jamana konala ina fo Usman Madani Sheriff Haidara ay korofo munungo nyefo o kera sababu ya adoni ngama nyama yo korofo ka sheba ko shele ka ida ka fo ko jamana abe tabulum na fo ko bi na fara ko sharia bele ko ta jamana konala jamana ira be na bolisira munka na fara ko lukata jamana kono ako alislamo ku damadola nyama ko kera sababu ya abiga alislamo ku sheba ko tora amedo mina kom bi oro kum konala munye feranda bali bela jilenga sigi senga jamana marabogo wole ko abe blauma na manya ka fo ku be decision bele ta jamana ngono ni ya Mali sigi ma keme sigira ayira ka fo ko bi kono to ani kono to ko alislamai o be se ka decision ta abada toji ka so amo ulu sino o decision ta rola nyama ko ni fenye kamu na keleme ka alislamai ku shaba ko toro di ore kama wole ko abe bela jamana marabogo ma ko feranda bali bela jilenke ko jisma ko aken furala jona ko amesra femunya ala kan kishika bo oma ko jamana marabago ko feranda bali bela jilenke ko ka mawo bela jilen ku ka kelenye ka mawo ka ake ku ka kelenye nyama ko no okera akachala fe ko be ko abena jamana kono na foni flani anya sabaka bon nouvel origine ale kono la sabani ngla to ko de Seydou Konaté marma ga nyama ibunya obala bogar to le beti ajaranye moro ngoy ba ambe way kado ale ka facilita ngena ngaddu akono minye babinu de ko ale ka ko belebele banya kone ka fuli biye ni wati na aklobi la abia banya biya baraw de chambe banya biya ka kene banya bi Italy banya kuntunna de awa be Italy baraw de chara baraw chara ko sobe hakli bana adusku nyeshini mbama tabarikala mbafu oyere ndo marongo ba akuma na sebe ngono sebe minangwa makosor de boko abara tay kado bi ambe ka zole da ko sobe anga dine away kado ambe ka zole da kan ko sobe sabu wati la banu ngonna na anyira banyira nyiniga mundu wi ansoro ambi bo dola do fana bi kumbo o de kera so wi
famimi aweka do Umar Ongoiba ka fasiri ako be ani kilinya o la sigi olu kera min bi se ka to tension jugu ba min be no kumbe na wuli dine u yere dama ni nyanje ka basiki chugo min ye kiricon yi ambalma kiricon aweka do u yu ka plenty u ya retire min aweka do a retire kundi dowre mai watara fana kwa ye yafa ayo deli Umar Ongoiba kwa barata bi jamana min ngoni ko bi tension ndo asibokoro yelele ye kiricon ani aweka do silameu an yere dama ni nyanje ala de faralanga note nyom famu ya baliani do kumbe aweka do o kumina burguso ka wuli an ni nyanje akunga ni ala be mina o tiknya fi do kun temene internet do temene video do be aweka do charila fambe fe mahi watara ale ko ni kungembe kinyeshim maminu ma ode aweka do ambalma kiricon yi ayi kuma do fo kuma minu anake o yolu sebokoro toro nga jakulu do be minu ya jira ka fo je suis malien malien et chrétien ni chrétien fana min ne touche pas à ma religion maganga dine la o je kulu maw aweka do yo sebe yo kuma kan nunta fele la nika aweka do plenty do mai watara aweka do ale jugala ndo min ya aweka do mai watara ay kuma ka do de fo kuma ka min be ni aweka do chrétien jokuli lu ya jira ka fo ka yo lu sebe koron neni do ya ku lagushi ku burja ako du ya fe min nati ben dine ya maw ni nyanje dine be kanga idine nyugo ikanga bunya ka dine ke ikika la haliyaw ni ka sariyaw ke ka dine tokele numinu be iko lu tui masirika ba ko ako mai ya jira ka fo nindira min flani to abu den nana ajagwa pembe an guna yalma ubemme akoy min sigile do ni aweka do be kallame yala kare kun fo kun est-ce que bina chrétien famille do yewa ako chrétien min flani uti bere yere bo hali bolo ni bolo datu bolo nyekele kika do kute ubo o aweka do mahi aya jira ka fo ko ma min vana do ko halu timmalu le peu qui n'existe s'invite à nos fêtes de Tabaski et ils n'ont même pas honte. Ako maminu do kuma imbe na lede yero mi voka no dama tada du nchi de ko yoro tige. Akona tige kanan tige ko feti mi mbe na le feti nuna no ye Tabaski o be seliba ko fon la ya obi famina so go bi du manjima kono bara obi giria nembi do bolo kala bolo ni nyanje tulu bi shele ni soja ambam pan ambam boloki iti fani de do ka bonywana de ni fa do ka bonywana ndo mo mso ni mode uti do ka bonywana seli do akadi ben ni songadi akoni Tabaski bayin nun gene ka ki baye ka fo bina kan u freke ana haluti malo e manjwa la ila enyama yemu fo uko kana ketene na manya ka fo ki korofo mu shele ka betu no na ko na doni tika ka doni blade ko uyo fana boy tuguni ko awai ka do minye an journaliste ni an animateur an mino binansigi ambali maslame ufo ambali ma chrétien ufo mai watara ay message nyashi an yera fana makoy saba ko awai ka do les animateurs publics ne devraient même pas être les salutations publiques ne devraient même pas être adressées aux chrétiens par les animateurs. La hamula. Akwambo foli minge. O yere ka manga nyeshuma chokoshila. Mai. Fasiri minvo dine ko ina nyafie toka to akono. Kana bo akono de dine se attention de ni do mi kuma wera fura ibi ka fasiri kono. Ni bi mine no ye kamine no. Ndo akoni ngera wati mi awaikado committee ma woro. Uluko ni be bolola ukanyama ere mimbe. No ye awaikado dumbi ifakoli. Dumbi fakoli awaikado dumbi fakoli aweka do alebe bolola aweka do ni wati laba nungonna na akoni ko inda ku laje ba ka fo minya aweka do ni ngoi maminu be we plenty do minya mahi watara jugala procureur général mimbe ayre sina ka plenty in laje yoromi adawari bana koy ay ministre wele ni ngoi mi chuko mi ni furugu ni mfinya baraka ka bude mamadou kasogo ita laje jona onongo bela mamadou fane aweka do ministre mi nyashine be dine koma ayo wele ndoko ko ingera sanva ko okuma na laje telela anni nyanje ka laje ski ka fo ka ke mai watara ay ya faddali bari nga jagui ga mai watara ay ya faddali minya ambalmo ndo ye chrétien yi lu fana taraka tu ka plenty retire ka ko ke c'est tout c'est fini abido ni mene ko bi la dilikaw ni kuma kan jama be chrétien ga mado be way ka do o minye jakuli akwa mado abibu jaraye ayo la dilikaw no kuma kan lase anyira dama uma anga laje dine bedda makaka ambe kelenye no bunya anga
jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a min ye silamɛ ye n'i y'a min ye chrétien ye i ye maliyɛn de fɔlɔ ye donc i bɛ kɛ maliyɛn de ye i bɛ sɔrɔ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka ni sababa bɛɛ Umaru Ungoyiba nin y'a ka fasiri ye Mahi Watara ko a ye yafa deli an balima chrétien fɛ anw depuis anw fitinin ma an bɛ ɲɔgɔn kan ma wolo an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ seliw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ ɲɔgɔn ka seliw kɛ ne yɛrɛ terikɛ bɛ Paul Fajigi n'olu ka ambiance bɛ yen don min an bɛ taa n ko a bɛ saga fa di saga de bɛ fa an bɛ taa manger an bɛ taa nisɔndiya u ka jamukan dɔ yɛrɛ tun bɛ yen n'o yɛrɛ tɛ mɔgɔw yɛrɛ sera k'o sigi ka na ne tun b'o lajɛ kuma caman a dɔnkilini kama dɔnkilini kama ko ni yɛlɛ yɛlɛna kun bɛ Ala la ne kun bɛ yɛlɛ ka barika da ni yɛlɛ yɛlɛna kun bɛ Ala la ne kun bɛ yɛlɛ ka barika da dɔnkili nin yɔrɔ dɔrɔn a dɔnkili ka di kojugu aw ni tɛ chrétien ko sila ni yɛlɛ n'a bɛ Ala la an bɛ yɛlɛ ka barika da kɛ an bɛ yɛlɛ chrétien bɛ yɛlɛ silamɛ bɛ an bɛ yɛlɛ an bɛɛ dayɛlɛlen don Ala k'an ni sababa ami ne an ka taa ɲɛma nin waati na mun ye Mahamadu Sisoko a fana sɔgɔlen ma na Faransi an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Sisoko a bi Sisoko a fana bɛ k'a lamɛn ka bɔ Faransi nin waati na an b'a fɔ a ɲɛna ko a Sisoko Sumare Nfali n tɔgɔ a na kɛ a bɛ yan foli la a tulo b'an na an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma FM Aweka don kumasoba in kɔnɔna k'a ni cɛsiri min ye Aweka dɔ Abe Sangare a fana ye technicien ye Sama FM yan foli la tɔgɔ la an doit kɛ an ka foli ani tanu ye o bɛ ka ɲɛsin a ma nin de ye Nura FM ye an bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala ka jɛ ye an ka taa ɲɛma an bɛ taa indicateur duro nouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ na a b'i laban bɛ woro sara bi o a b'i bɛ yɛlɛ mun na bi a bɛ yɛlɛ la ne ka dɔnkili de la wa ou bien e ta di a bɛ ka yɛlɛ an fila bɛɛ de la a b'i bɛ woro in sara dɛ ɔnzɔn pe ko la o ɔnzɔn pe ko la dɛ siga t'a la bisimila indicateur duro nouveau ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni a ye a ko di mun ye Egrata Dunbiya a kumara ɲɛma kokoloti nɛnna ko a ti yɛlɛma abada i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye duwakun tɛmɛnen na affaire dɔ bɛ affaire mun n'a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara affaire mun n'a bɛ tali kɛ mun ye CFA wari miliyari 200 ɲɔgɔnna k'a yira k'a fɔ ko nin juru ko juru siganama don ko a bɔra an ka banque dɔ fɛ an ka jamana in kɔnɔna la o de kun kɔnɔna la mun y'i kɔrɔkɛ n'o de bɛ nun tɔgɔ kofɔ nun tɔgɔ kɔni a bɔra a ye kɔrɔfɔ caman k'a sɛlɛ ɲɛma fɔ a ye dan kɔni ka a sago anw ka jagokɛla dɔ bɛ n'o de ye Mamala mun ye sifin don sifin mun don a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o fanga ka bon kosɛbɛ mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ yatimɛw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na falatɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ɲɛma mun ye Mamala a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka bon o ma kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko i kɔrɔkɛ n'o de bɛ nun tɔgɔ kofɔ dugutigi den a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mamala ye a ko siga t'a la ko o dankɔrɔba in ko CFA wari miliyari 200 mun n'a bɛ fɔla taa nun tɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mamala ko a sen b'a la ko wa ko Mamala yɛrɛ ko a ye ji kɛ bidɔn na kɔrɔkɛ da fa a ka bamanankan ninnu jɛngɛnen don tuma dɔw maa t'a faamuya ka ji kɛ bidɔn na cogo di a bɛ bidɔn ji de feere yan Mamala kɛ k'a ye ji kɛ bidɔn na o ye aw ka n gɛn ka Usain Bolt taara cogo min na fo k'a bolila k'a taara wa ko Mamala taara i kɔrɔkɛ ko ten nun tɔgɔ de ko ten i kɔrɔkɛ de ko ten ayiwa baasi tɛ nin ko ninnu filɛ nin ye to fasiri kɔnɔ dɛ i b'a kuru k'a tigɛ la dɔrɔn k'a da fasiri nin fɛn bɛ tribunal ni procureur ni fɛn mun fɔ procureur yɛrɛ ni village bɔra la ne tɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye an kana ɲɔgɔn ye a dan ye village a banna hali a ka so tɛ taa a banna Egrata Dunbiya a y'a yira ko nun tɔgɔ ale ye président de l'Union pour la sauvegarde de la République parti politique mun bɛ n'an ka ma ISR ɲɛma ko o ɲɛmaaba y'ale siga t'a la ko kunun ko a kɔni taara yafa deli kɛ a taara yafa deli kɛ ka ɲɛsin mun ye an ka nin opérateur économique belebele ma ɲɛma n'o de bɛ Mamala kofɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye kɔrɔfɔ mun ta ka Mamala k'a sɛgɛrɛ kɔrɔfɔ mun n'a bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 200 ko in na mun ye nun tɔgɔ ko a taara yafa kɔni ka taa a sɛbɛkɔrɔ deli k'a yira k'a fɔ ko ale filila ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye kɔrɔkɛ ye ko a bɛ kisi mun ye kiiri mɔgɔ ma o n'o tɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mamala ko a kun kɛlen bɛ ka t'i ta da mun ye kiiri bunna kun o kɛnɛ kan Ala kana mɛn b'a caya mun ye Egrata Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ ko kabi dɔɔni min kama i bɛ ka fanga kɔni ko a dafirila ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ maa minnu bɛ nin waati na n'u de fanga in kɔni ko a ka surun kosɛbɛ maa minnu bɛ a ka diya k'u bɛ gouvernement in ko surun kosɛbɛ ɲɛma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na u da ko a bɛ to ka fɔlɔkɔ bin kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ tigɛ ko mun ye kɔrɔkɛ da ye ko a ye fɔlɔkɔlɔ bin ka a tigɛ o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye i kɔrɔkɛ n'o bɛ nun tɔgɔ fɔ mun ye kɔ kɔrɔfɔ mun n'a y'a ta ka Mamala kɔni ka a sɛgɛrɛ
a yɛrɛ ka page Facebook o sanfɛla la a yɛrɛ k'a fɔ ko mun wari ko kuma mun fɔla tan n'a bɛ se fɔ miliyari 200 ko kuma in kɔfɔ ko siga t'a la ko ale ye danganiyaw sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye Mamala ye ɲɛma ko siga t'a la ko mun ye Mamala ko a sen b'a a la doni min kama mun ye Nuhu Togo a ye nin sɛbɛnni kɔni kɛ k'a bila a ka page Facebook sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mamala yɛrɛ ko an bɛ don min na ko bi a ko dankɔrɔba in ko a ye ji kɛ butɔn na ko a bolila ka bɔ jamana in kɔnɔ ko Mamala ko o taara ko mun ye Côte d'Ivoire jamana n'o bɛ Abidjan kofɔ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in fɔ a ye Mamala a y'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ Mamala a seginna ka na Bamakɔ an bɛ don min na ko bi a seginna ka na Bamakɔ Mamala y'a laɲini k'a fɔ ko min ye plainte ko a bɛ t'o don Nuhu Togo tɔgɔ la ɲɛma kabi Mamala kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ taa plainte don Nuhu Togo tɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Nuhu Togo a ka avocat mun bɛ yen n'o de maître Demba Traoré ale t'i terikɛ ye wa avocat maître Demba Traoré kosɛbɛ ale wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan o sabu kɛ tasuma bɛ wuli yɔrɔ o yɔrɔ mun ye maître Demba Traoré a ka wuli ka jɔ ye ka ji k'a kɛ tasuma kan tasuma a bɛ se ka faga cogo min na o de hukumu kɔnɔna la maître Demba Traoré ale wuli ka jɔ caman kɔni k'o kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ Mamala kuma bɛ se ka kɛ Mamala fɛ cogo min na an sɛbɛnnen b'ale de la o awɔ Nura FM sɛbɛnnen b'ale de la maître kɔni kosɛbɛ maître Demba Traoré n'Ala sɔnna maître Demba Ala k'an kisi dɔrɔn ami Ala ka teri don a banna teri don a n jɛɲɔgɔnba don awɔ maître tɛ bila maître ye dɛ bila maa tɛ dɛ wallahi maître tɛ bila maître ye dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maître Demba Traoré ani ka taa fara mun ye maa mun bɛ yen n'an k'a ma ko Sidi Mokhtar Dambele bɛɛ lajɛlen k'a ma ko wura 12 olu fana ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan mun ye Nuhu Togo dugutigi den a bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ cogo min na ka taa Mamala ka taa a deli mun ye plainte in kɔni Mamala bɛ se k'i bolo k'a segin kɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun ye alamisa don n'o bɛnna kunun ma novembre kalo tile 10 nɛgɛ ɲɛ 11 waati i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Mamala belebele ye ko a ye Nuhu Togo a y'a bisimila Nuhu Togo kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale ye kɔrɔfɔ mun ta k'a fɔ tan ɲɛma ko kɔrɔfɔ in kɔni ko kɔrɔfɔ jɛngɛnen don wa a bɛ a kituni kɛ ka ɲɛsin mun ye Mamala o kɔni o ma Mamala ye maa ye ɲɛma alisilamɛ don a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye delili kɔni ko o taara ka a sɛgɛrɛ a fana y'a jira k'a fɔ ko mun ye Nuhu Togo ɲɛma ko siga t'a la ko a bɛ yafa Nuhu Togo ma ɲɛma o bɛna kɛ sababu ye mun ye i kɔrɔkɛ ye n'o de bɛ dugutigi don ko fɔ Nuhu Togo ɲɛma o bɛna kɛ sababu ye k'a kisi kiiri maaw ma n'o tɛ kuma gɛlɛya ne kɔrɔkɛ tɛ se yɔrɔ la o ne kɔrɔkɛ ka yafa deli ale Nuhu Togo ka ko man gɛlɛn a ko ni kuma san ka min don a ka ko man gɛlɛn kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du niveau ale kɔnɔna la mun ye a jamutɛnɛ ale sɛbɛnnikɛla ma i ka ɲɛmaa bonya ma Mohamed a fɔ bete a kana farati dɛ Touré ɔzɔn kɔnɛ koyi a y'an tɛ farati dɛ ɔzɔn kɔnɛ dɛ dɔgɔ bɛ taa Espagne a gosi Samba Bintu Jakite dankɔrɔba in bɛ Espagne a tulo banna Jakite min ye wi sonike an ka foli ani tɔnni sonikiba k'an ka foli ba ye kosɛbɛ dɔgɔ hali bi arajo ye Nura FM ye 76 33 43 03 n'i y'o kɔngɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye awɔ k'a dɔn hali bi an bɛ taa masiri min bɛ yan Amadu N Kamara ale de kuma n bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko la différence n'i y'ale ko fɔ n y'a f'i ye cogo min ye n dɔgɔkɛ ye jibi awɔ k'a dɔn i b'ale ko fɔ Touré Sidi Soninke an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin a ma ko a ni cɛsiri tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka an sugɔrɔ kosɛbɛ o jan b'an ye nɔgɔ min an bɛ taa Moti Sudu Baba n'i ye Moti ko fɔ Moti de filaw caman u bɛ yen Moti de kɔrɔbɔrɔw caman bɛ yen Moti de min ye awɔ k'a dɔn bamananw caman bɛ yen siya bɛɛ kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye jɛgɛ kɛnɛ o dugu de ye Moti ye Moti awɔ k'a dɔn Amadu N Kamara ale kuma bɛ la différence kɔnɔ nka Moti kelen in na min ye yuruguyurugu awɔ k'a dɔn dɔn ko ɲɔ ɲɛ bɛ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ douaniers ani k'a dɔn transitaires u ka bɛnbɛn ka kɛ sababu ye an ka service des impôts k'o dafiri pi a ko nin ye kabako da ye koyi maa minnu kan ka baara kɛ k'a bɛɛ kɛ kelen ye jalisa jamana bɛ se ka dɔ sɔrɔ n'a fɔra dɔw bɛ bɛnbɛn kɛ dɔ kɔ kan dɔgɔw ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan a ko service des impôts ani awɔ k'a dɔn maa minnu don o de bɛ douaniers ni transitaires o de bɛ olu ko fɔ a bɛ kɛ sababu ye miliyari caman jamana awɔ k'a dɔn o bɛ kumaniya jamana in ma a ko waati dɔw tɛmɛna min ye awɔ k'a dɔn Moti mara Venise malienne dɔgɔ min ye ale tun ye bolonkɔnɔni taamasiyɛn de douane ka sɔrɔ la sabu sɔrɔ ani sɔrɔ bolo sɔrɔ o bɛ kɛ nin yɔrɔ in na min ye awɔ k'a dɔn an ka budget national a jɔyɔrɔba de tun bɛ a la nka an bɛ don min na i ko bi nɔgɔ maa dɔw ka bɛnbɛn an'u ka taabolo kama min ye awɔ k'a dɔn ka ɲɛsin douane ani transitaires min bɛ se k'a to impôt a bɛ dafiri o bɛ ka kɛ sababu ye min ye awɔ k'a dɔn anw ka nin yɔrɔ kɔfɔlen n'o bɛ Moti ko fɔ a douanier a ka sɔrɔ nɔgɔ bɛ ɲini ka kɛ c'est fini a ko k'e k'a jateminɛ nin bɛnbɛn in awɔ k'a dɔn a ko in bɛ taabolo min kan n'a fɔra ko ka mobili dédouaner mobili
dédoiement n'o y'a sɔrɔ mobili awa i k'a dɔn 2005 a dédoiement kelen o kelen i k'a dɔn k'a fɔ san o san don 25 000 500 i b'o de sara 2005 ka na sisan 500 ne yɛrɛ ta in b'o kunbala de la o i tɛ fɛɛrɛ ɲini n ta in ka dédoyen sa dɔ kɛra dɛ e tɛ yan kɔni dɔ kɛra koyi a bila i bɛ jɔ so ten n'i bɛ mobili boli f'i k'i dɛn ka bɔ ten i b'i dɛni e ta kɔni kɛra i b'i dɛni a ka ca de o e b'i kun de kun 2004 kana bin n'i k'i b'o saranko ye o 500 kana bila 2020 na 100 kɔ di 100 e tɛ mori dɔn min bɛ kɔlɔsi fili yan ka dugawu kɛ e bɛna mun f'i ɲɛna don anw yɛrɛ kɔlɔsitigi ye koyi o fana ye tiɲɛ ye n t'a ye n ko n bɛ nin langali ɲɛna ɲɛma mun ye doyen a ɲɛma ko dɔ commerçant dɔ bɛ yen ale y'i ka labɛnw bɛɛ lajɛlen k'o sabati k'i ka fɛnw bɛɛ bila dufa kɔnɔ a sera yɔrɔ mun na duwankɛ fɛ yen a duwankɛ ko fɛn bɛ dufa kɔnɔ k'a bɔ fɔlɔ a kuma ɲɛna e m'a ye ni ɲɛma kura min nana o ti don kɔrɔlen ka bureau kɔnɔ joona dɛ fo ka carreaux ni peinture ni bureau bɛɛ changer olu yɛrɛ ye kogoyow ye kogoyow don nɔgɔ min awa i k'a dɔn san 2005 o bɛ taa 25 000 n'o y'a sɔrɔ i ye 2022 o bɛ taa 5 000 yɔrɔ kɔrɔlen de doyen ka nɔgɔ ni kura ye o tuma mobili minnu bɛ yen n'olu ye 2005 min bɛ taa 25 000 o b'a tilancɛ bɛɛ kɛ 2022 ka sɔrɔ ka awa i k'a dɔn o tɔrɔ mɔɲɔ o tɔ awa i k'a dɔn o de bɛ ta ka kumaniya ka jamana ma ka fara yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que kaba ko a ko nin ko min filɛ nin ye dabaliban ko ye nin ye kabako ye a ko nin ko in bɛɛ bɛ kɛ agent de douane ani transitaires olu de ni ɲɔgɔn cɛ min ye anw ka impôt kɛrɛnkɛrɛnnenya la guichet unique ko in kan ka taa don yɔrɔ min direction régionale i k'a dɔn a ko kɔni a bɛ kumaniya o ma kosɛbɛ sabu enregistrement mana kɛ cogo min waati min ka awa i k'a dɔn procès verbal ko o sigi sen kan u b'a bila ka taa ONT la ONT min ye direction régionale o fana b'a bila bordereau bila ka taa min directeur walima ka représentant o i k'a dɔn o bolo n'o bɛ a la n'o bɛ guichet unique ko fɔ o kuma management o i k'a dɔn a bɛ sɔrɔ o yɔrɔ in de la nka sɛbɛn n'i y'a ta k'a lajɛ k'a munumunu cogo dɔ la i bɛ taa 2005 i bɛ taa sɔrɔ awa i k'a dɔn o kan o kumana nin waati in na n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Amadou N Camara a ka fasiri kunjɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sinsinnen bɛ min kan o de ye k'a fɔ douane ani impôt olu fara bɛ ɲɔgɔn kan Moti mara la douane ni transitaires Moti mara la ka impôt k'ale jolo kari a dun bɛ kɛ sababu ye jamana on zone gagne pas o tɛ yɛrɛ ye dɛ voilà a debi doyen ka miliyari an ka fasiri ye nin ye 73 ko kuma fɔra ne y'a fɔ n ko yɛrɛ tɛ nin ko la différence awɔ la différence Amadou N Camara ale ka fasiri don i bonya b'a la manima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye nin waati in na n tɔgɔman bɛ Moti a bɛ Moti i tɔgɔma wa Mamadou Gaba international Gaba international u bɛ jɛgɛ tɛbɛn dɔw minɛ Moti ba jɛgɛ ka di dɛ u bɛ tɛbɛn dɔw minɛ ka a tigɛ u b'a a faga dɔrɔn k'a nugu n'a fɛn k'a ko k'a jɛ ka kɛrɛnin ninnu fara cogo dɔ la k'a yiran o jalan k'o kɛ carton kɔrɔ ka na o ka di dɛ Gaba n'i bɛna i n'a dɔn ka na dɛ aramu n b'o f'i ye dɛ na n'o ye dɛ maa kɔni tɛ se ka taa Moti kana tiɲɛ n'o ye i bɛ da ye n bɛ min kɔni f'i ye i bɛ da ye n'i bɛ na Gaba international an b'a fo bon retour mon frère kosɛbɛ ɲɛma radio ye Nuru FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲuman ni ale wɔrida la wele sira 76 33 43 03 ɲɛma ne bɛ yate ni maga ko je ne sais pas règle tɛ règle la fɔlɔ dɛ a tɛ règle la fɔlɔ dɛ ni tɛ règle la mo de f'i ya mobili tɛ boli o mobili problème y'o de ye anw ta boli fana ka suma koyi a tɛ boli yɛrɛ a tɛ boli dɛ ni b'i k'a kan n'u y'i minɛ don min kabako don a kuma ka ca koyi a kuma ka ca dɛ n'i ko k'e Madu Mayiga a dɔw ka teli k'a fɔ ko hali n'i kɛra Nura FM ye hali n'i kɛra Nura FM ye an ka taa joona ko heure sera ɲɛma mun ye Adama Tarawele a ko ale bɛ Moti ale bɛ se ka Adama Tarawele fana bɛ Moti ale bɛ Moti o kuma banna Mamadu Ture a kumana nouvelle horizon o kɔnɔna la ɲɛma ko musanin ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ bɔra ko musanin ka boli k'i dogo kɔmɔtigiya o tɛ tiɲɛ ye i bɛna ye k'a fɔ ko min ye terroriste jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko JISIMU ɲɛma u ye condition min k'a posé dɛ condition minnu n'u y'o posé o condition ko n'o sabatira sen kan k'o bɛ kɛ sababu ye mun ye kalansow bɛ dayɛlɛ Tɔnbukutu o mara o kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko Kadide Zuwara ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye jɛrɛjɛkulu ye alisilamɛw ka jɛrɛjɛkulu don a ko min ye juge islamique mun n'o bɛ Zuwara o tɔgɔ la région de Tɔnbukutu o kɔnɔna la ɲɛma nin waati laban in kɔnɔna na u bɔra ka condition nin k'a sigi sen kan o sababu kɛ a bɛ nin ka na waati caman mun ye Tɔnbukutu o mara kɔnɔna la mun ye kalanso caman kɔni ko o datugulen don walasa kalanso ninnu kɔni bɛ se ka dayɛlɛ mun ye juge islamique de Zuwara ɲɛma siga t'a la kɔni ko u ye condition kɔni ka a posé u y'a kɛ bataki ye bataki minnu y'a bila ka taa di mun ye jamana
Tombouctou ale gouverneur préfet aka ja fo ka tabla munye kala nyama uma ye bataki koni ka bla ka tadu uma nyama munye fatrika ba no be mamane turo ko fo akoni aklibe ni chako folena no debe uga kofo sikatala uga age aluseni ale debe muye juge islamique de Zouara nyama anyema baya ale de wati temonu na ni tera koni adilaka minanga jamana kono ga munye ablala uga ibe na ka foko munye organisation mumbe nanga makonna son zinim olu ira keleme ku nya koni ka sibe koro boni chako folena sabuga munye majugu odando ngani wati labayina ibe na ka foko munye uga nyama aye condition no koni ko bla senga anaka jeraje kulu oni so munu ya ira ka fo kono o condition kono o sigira senga o condition ko do be ka sababu ye ka kalanso kono ko odale Tombouctou na amara bela jelena akoni ya jidemna kala je muye Tombouctou ira kono la kabisa 2012 muye Tombouctou kono kalango gele ya kono ko obe ni ye kalanso ka dale na la ma frati terrorisme ubinya da ko ka munga boni la kare nyama ibe na ka fo ko muye mamane touré ayra ka foku ye condition ko ni ka abla senga ye bataki nti kata di gouverneur de Tombouctou oma o fara te manon ka foka boy munye kalanfa munumbe aka jamu ye directeur de localu nyama go ye bataki atradu u fenema ayra ka foku ye nyoanye oke no be kadi de Zouara ko fo olu ka nyoanye oke u pena u ka nyoanye kam kayra ka foku na manya ka kalanso ko ni ko obedele munye Tombouctou o manala kalanso obedele ma condition sabako oba ala nyama ibe na ka foku a condition fola ko o ye fin jumaine ye yaira ka fo na manya ka fo ko kalanso ko nin ko abedale a condition fola te dore ko munye kalanso arabu kala ne ka ke abela jilen kono munye alqurane nyama ko de ka kala abela jilen kono o yu ka tablo ya ko de ka kala ne shariat ya arabu ka ngon ne be doni ko ni me tarabu ka nderga mi fiye mara eti segara tarabu ka me bola piu wallahi mi kele ngondo marabu ka ko ni mbo marabu ka abana marabu ka te doidi o te bete nyin gola ami ni ngalo go fumala ya wa amaja marabuka yo ni ngalo go ningomba afoza mita usa subare fi abana mina kura ale bendigi bismillah nyama wi ayira ka fa ko mun alqurane ko de be kala so kono larabu ko de ka kala so kono ko ya condition fulon a condition fulana ko ye fen jumane nyama ko na manya ka fa ko baluku ya ko konin ko onana ka damina kala so worona na ka tabla mun kala so tsamflala nyama ko muso ni chew ko lu fara ka bonywana ne chew be arrange kelena muso fana ka ta arrange kelena wa munye na manya ka fa ko o shisiga ke ko chew kala muso kala agalera dawo ka inse bien nyama o fana te manoga fa boy na manya ka fa ko munye ali che ngi ne biga muso kala so la ko nya kala jo muso la bada est-ce que o ko ne ka gele kado baji la ko jika na siwa ko ni tiere la ko ka do refo mi ko ka do refo ale mane ka bagoy o ka do refo nyama wi ayira ka fo o ye fanya kute jenaye abada ko ka la ni sabana ko ku ba yini ko mu ye chewne muso ira de ka fara ka bonyogona mu ye kalanso ira konala nyama ko ne ni ko ni ko no okera nyama ko be ka sababu ye ko ka kalanso ka dale wa mu ye kalande nyama muso ko na be ta mu ye kalangro la aye frenda balike ka jabure ko do aka ta ski class ko no ka nyeda ko datugu nya ke ni fladro ne ka ye kenama nyama ko ni condition no lu sigira senga ko mi kalanso ko be dale mu nye Tombouctou o mara o konala gano condition ko no masigi nyama ko lu ko ni nyata la ka ko kalanso ko amna dale Tombouctou mara o konala na mo flani anya mu nye mamane touré ale sebenengala ibunya obala boya jaranye on ba laje minya away kado fando fe do su keta ga son de fer away kado nega o ba le de bulu ajira wala ka fo minya away kado Burama Traoré Facebook ko ni adille ko do ba bulu ko sobe abiki wasad do ma ko hali bi ma minu fana be no be ma wala dun kanye men ko nyuma ani bere ko nyuma Yusuf Sissoco ani Ami Mariko ani ina ramo angu be fode e ko bu dafalende do min be se ka to awbe ko no foni soro fawfi do su keta bale de bulamba laje kata gausu fanfe soni ni ala sona ma mbinyo sona amesengana chesiri no ne antitani fosiru etelera angata na etelera kosobe
fasiri min bɛ bolo ata le guido awai ka dɔn ne b'ale ta mun b'a kɔnɔ Mamadou Touré ale de kumana Malikura awai ka dɔn a solona doni Malikura dɛmɛli jaguluba min bɛ n'a bɛ wele ko association Amo Mali tɔgɔ o wililen don nin waati laban ninnu kɔnɔna na transition maaw awai ka dɔn u bɛ ka ɲɔgɔn ye o kumana sa na kɛ baara kuraw caman olu bɛna boloda a ko tile 3 min ye awai ka dɔn ministre min bɛ n'a ɲɛsinnen bɛ fondation de l'État awai ka dɔn délégation lahawtani association in tɔgɔ la Amo Mali olu talen kɔ tile 3 o kɔfɛ min ye awai ka dɔn u ka jɛkulu nɔgɔ min ye awai ka dɔn ko maa dɔ bɛ n'o ye chef de cabinet ministère de l'administration territoriale décentralisation ale ni awai ka dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛnɛba in kɔnɔna na président yɛrɛ n'o ye awai ka dɔn n yɛrɛ ka madame ye n'o bɛ association in ɲɛmaaba n'a b'o kofɔ madame Awa Konta i ka dɔn ale tun bɛ délégation ba in ale tun bɛ o ɲɛma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awai ka dɔn vice président min bɛ yen n'o bɛ n denkɛni kofɔ Jango Kulubali i ka dɔn ale fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na hakilina ni miirina in ti dɔwɛrɛ min bɛ se k'a to association in a bɛ se ka yira bonya ani karama kɔnɔ ni ka tila tuguni ka fɛɛrɛw ani dabaliw kɛ ka ladilikanw awai ka dɔn k'olu dɔw k'u jaso ni ka bɔ bɛɛ lajɛlen na tɛgɛdi ɲɔgɔn ma awai ka dɔn k'o fana k'olu bolo da a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen association min filɛ n'o ye Amo Mali n'a ɲɛmaya bɛ Awa Konda bolo a ko u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ ka fasoden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakilina ɲuman kɔnɔna na bɛɛ ani kelenya kɔnɔna na association in a la ka ɲinifɛnw caman bɛ yen awai ka dɔn olu bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min mission min b'u bolo ani awai ka dɔn fɛn caman délégation an'u mago bɛ min na délégation y'o bɛɛ da ministère ka tabali kan a k'o de siratigɛ la chef de cabinet min bɛ yen awai ka dɔn ministère in tɔgɔ la n'o bɛ décentralisation ani i ka dɔn administration n'o ye colonel Abdrahmane Ouattara ye ale y'a u fo kosɛbɛ hakilina ni miirina in na a y'a jira u la k'a fɔ min ye awai ka dɔn olu bɛ sinsin fɛn min kan kosɛbɛ a bɛ kalan i ka dɔn kodɔnw caman ani formation a n'a ɲɔgɔnna caman a b'olu kofɔ min bɛ se k'a to awai ka dɔn fasodenw hakilina ɲumanw ni miirina ɲumanw caman olu bɛ se ka don awai ka dɔn anw kunna cogo min colonel Ouattara a y'a jira u la fana k'a fɔ min ye association ɲɛmaabaw olu kɔni b'u ka bila la yalasa ka se k'u dɛmɛ k'u solona don min bɛ se k'a to ɲinifɛn o bɛ se ka kɛ awai ka dɔn sɔrɔ fɛn ye ministre de la refondation de l'État min ye awai ka dɔn relation avec les institutions n'a bɛ Ibrahima Ikasa Mayiga kofɔ sera ale de ma o kɛra awai ka dɔn octobre kalo tile 31 san 2022 association in délégation maa caman tun bɛ a la o waati fana awai ka dɔn ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Awa Konda ye ale de tun bɛ délégation in ɲɛma Sirikeba ko association Amo Mali association don min awai ka dɔn a lancera kalo tile 17 n'o ye septembre kalo ye san 2022 hakilina ni miirina min b'a la dɔwɛrɛ tɛ koyi fasoden ɲumanya awai ka dɔn ka se k'o sinsin bɛn ani kelenya anw diliw bɛ se ka don cogo min jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ parce que o fana sinsin o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awai ka dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ bonya ani karama kɔnɔ o fana sinsin association in ka wulikajɔ fanba caman fana ye min ye transition politique min bɛ anw kunna bi ani militaire ka se ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ olu dɛmɛ awai ka dɔn k'olu solona don u bɛ hakilina ni miirina ɲuman min na u bɛ se ka awai ka dɔn waleya cogo min hali bi fasiri filɛ min ye awai ka dɔn Mahamadou Touré a ka fasiri don le guido ka bidon bɔ ni bonya b'a la ɲɛma association Amo Mali maaw an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ o fana bɛ kɛ waati ye mun ye Masale Tarawele a ko a sɔgɔlen ma na Kalabankura Abdou Jara fana ko a bɛ a k'a lamɛn fo Guinée an b'a fɔ a ɲɛna ko a jara ɲɛma ne bɛ n bolo don mun ye fasiri minnu bɛ bɔ n'a ye an k'a ma ko soit de Bamako n mɛ n'an ka ko la ani n tora la nin bɛɛ lajɛlen o bɛ ɲɔgɔn da fɛ don bɛɛ lajɛlen ye zon bala ta ye nka ɲɛma siga t'a la don kelen o ye fɛntigi ta ye a ko komi ye Yusufu Konate a ko komi ye lakanabaliya ko a ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ anw ka Bamako yɛrɛ kɔnɔ la n'o bɛɛ faaba o kofɔ o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko bingali ko a bɛ ta ka maa caman ko o sɛgɛrɛ nka ɲɛma n'a jara a bɛ se fila i bɛna ye k'a fɔ ko min ye bandi kɔlenba maa 7 ɲɔgɔnna ɲɛma ko siga t'a la k'u kɛra sɛtu sɛfini suguba yɛrɛ o kɔnɔ la mun ye Yusufu Konate o y'a laɲini siga t'a la o nɔgɔ o y'a laɲini suguba kɔni ni donna ye o ye kɛlen kɔni e ka su tu sɛ fini ko kuma kɔni tɛ kosɛbɛ Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 9 ma san 2000 ani san 22 ɲɛma ko kamalen kɔlen maa 7 ɲɔgɔnna u bɛ moto taxi la a ka diya ani ka taa fara mun ye Jakarta kan ɲɛma u ye fɛɛrɛ dabali k'u sigi sen kan k'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kan maa dɔ bɛ ye ale de taara wari bɔ banki kɔnɔna la
ɲɛma u y'o maa kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ den armelen don mun ye marifa kɔni a b'o bolo ɲɛma waati mun na mun ye waritigi kɔni a nana se malimaki fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ ko nin bandi saba u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye wari u bɛ se k'a puruti ka bɔ mun ye funankɛni o bolo cogo min na malimaki da la siga t'a la mun ye misiri mun bɛ n'an k'a ma ko yakuba gindo ka misiri ɲɛma u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ barakasi k'o baara k'o kɛ yen nka ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ u y'a laɲini mun ye kamalen fɛ k'a ka wari kɔni ka a k'a di kamalen y'i fasa ja titari a ma ɲɛ mun kɔ mun ye mugu kunkan kelen ɲɛma u y'o kɛ kamalen tɛgɛ la o yɔrɔnin bɛɛ bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jama fɛrɛntan kɔni o surutula jama fɛrɛntan surutulen ɲɛma a ma ɲɛ mun kɔ ko a kɔni a kɛra u ye maa fila b'u la u y'olu bugɔ fo ka olu ni ŋɛnɛ k'o karaba maa kelen b'u la o kɔni an bɛ don min na kɔmi bi o bɛ saya ni balo cɛla la mun ye hôpital Gabriel Touré ale kɔnɔna la Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i ye nin ko in jateminɛ k'a lajɛ maa yɛrɛ bɛ se ka bili kunna cogo di ko ka taa bingali ta ka suguba kɔnɔna k'a sɛgɛrɛ ɲɛma tilegan dire o fɛ ka tila k'a fɔ k'i ka bɔ o yɔrɔ la ɲɛma ne si ban tɛ foyi man ka maanifin kɔni ko i bila o la Fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko k'a bɛ nin kana waatinin bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye barakasi ko a bɛ ka caya mun ye Bamakɔ yɛrɛ o kɔnɔ la a ko an ka segin an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la mun ye uti kalo tɛmɛnen 100 ani 20 o tarabasura ka bɔ maa dɔ bolo ka taa ka mobili vitiri ka a ci ɲɛma ko o kɛra yɔrɔ la n'an ka ma ase 2000 o kɔnɔ la amundala ye ko o ma dogo maa la ɲɛma an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko lakanabaliya kɔni ko a ɲɔgɔn ɲɛna jamana kɔnɔ la nka nin bandi saba minnu ye nin baara kɔni ka a boloda mun ye suguba kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye malimaliki fanfɛla la misiri mun bɛ n'an k'a ma ko yakuba gindo ka misiri ɲɛma ko fila kɔni b'u la u y'olu kɛ sɛfini kelen b'u la an bɛ don min na ko bi ale kɔni bɛ saya ani balo cɛ mun ye hôpital Gabriel Touré o kɔnɔ la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Soade Bamako ale kɔnɔ la Yusu Konate ale sɛbɛnnikɛla Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la Bakari Traoré bɛ tɛ baara ɲɛna i yɛrɛ bɛ fo k'i waliɲuman dɔn a diyara n ye ni cɛsiri tabarikala wuli ka jɔ kanuba ni dɛmɛba lamɛ jɛrɛjɛkulu k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn ka foli lase Badiri ma Dirisa Kunga société Madela Kuma frère et fils an b'a baarakɛla bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Ɲarilaka k'aw bɛɛ fo Dirisa Kunga awɔ i k'a dɔn ale tɔgɔ la foli lase Ibrahima Tunkara ma an b'a Adama Touré an b'a fo k'a waliɲuman dɔn ka foli Awa Gindo awɔ i k'a dɔn an ka foli ani tanuni ka ɲɛsin ale ma ka munumunu salo dabɔ hali bi ka foli ani tanuni k'a lase awɔ i k'a dɔn Jibril Touré ma ale bɛ awɔ i k'a dɔn Italie bɛɛ tɛmɛnen kɔ lada filakɛ fana kanuba belebele l'Amérique Baɲɛ Kɔnɛ an b'a fo k'a waliɲuman dɔn Musa awɔ i k'a dɔn Sisɔgɔ Kur Amarindaw Musa Banaba Jelikɛ ka foli awɔ i k'a dɔn bɛ kuma so in kɔnɔ waati ale nana jɔ dɛ an bɛ Ablaye Danbele an ka foli b'a ye fo yan fo Inde Inde jamana kan maliden min taama koyi Inde kɔni tɛ fɛ yen Inde wa Senu kana wa maliyɛn bɛ taa yɔrɔ min a kabi ya kabi medure saya manyi amandi masiye nin ka di dugu kula fɛ sa jinɛw bɛ kuma i fɛ aramu ni ɲɛma ni Enu y'u kan sufa ala dugu kula Enu ka filimu non b'a f'i ɲɛna ni n bɛna Enu filimu sigi ka to ka Enu filimu ɲɛf'i ye non n ka cɛ n bɛna sigi k'a f'i ye k'a ɲɛfɔ n ye Marabata ni Majara Hi o ka kɛlɛ san an bɛna ɲɛf'i ye nin filimu in bɛ min ko fɔ Majara ta de ɲɛ bɔra cɛ ɲɛ jumɛn tɔgɔ f'i ye tuguni n b'a tɔ ɲɛf'i ye Ala k'a ɲɛ ka d'a ma k'a yira la k'a fɔ kumaso kɔrɔsin bɛ Yusufu Sisɔkɔ fɛ mais ɲɛ bɛ i ka cɛ la Gawusu a bɛ filimu n'a ye Enu filimu ɲɛf'i ye a b'o dɔn a bɛ n'a y'a ɲɛf'i ye sigilen a b'i ɲɛnamini ka sɔrɔ bila a tɛ foyi dɔn a la kosɛbɛ ɲɛma ni waati na yanni an ka bɔ mun ye Alimaɲari a fana sɔgɔlen mana Espagne Alimaɲari a y'a daminɛ n'an ye fo ka taa laban an b'a f'a ɲɛna ko Alimaɲari kun tunna koyi Alimaɲari nin waati na a bɛ basi foyi t'a la kun tunna dɛ Binu Sila an ka foli b'i ye Binu Sila bɛ fo ka foli Awa Kante an b'i fo kosɛbɛ Yusufu Sisɔkɔ kumaso kɔlɔsilen tun bɛ olu de bolo ale ni Ina Arama kosɛbɛ fo ka taa se Ami Mariko ma kosɛbɛ Gawusu Keyita Gaston de Fer nɛgɛw b'ale bolo kosɛbɛ an b'a fo k'a waliɲuman dɔn Burama Traoré Jobɛrɛ Mamu Kamara mɔden kosɛbɛ min ye kow kɔni olu sinsinna sabu kunu yɛrɛ a yɛrɛ da ye